أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولسا أصلوا كم عزم يا هير الله على كهولي هير الله أمين مني على فهير الله على كوكاني جمانا يمالي على كمالكيشي قبل يبن ويجولا على كاتاني في dugu ye jedala sira kɔrɔ ye ala k'a banba ala k'a jidi naba cɛmanw ni musomanw ala ka hɛrɛ kɛ ni aw bɛɛ lajɛlen ye kira Muhamadu Mustafa bonya kama sɔl ala rasul silamɛw namoro ye China, le 25 décembre l'année 2020. Ame Mali jamana kono. Ame kulukuru marabolo la. Ame banango. Ngolobugu komina. Dugula minto e sira koro jedala. Aga garbu keni bangina yane yane inga dukuwe Badr Ali yayara de do hawati anye leidu di umma ngamira ala ke bangani nyama yanga dugula ya niye atigi ko flanaye Allahu akbar Mawlud Nabawi no kira sallallahu alaihi wasallam talib o kan nyama ya ani kira dugu ani kira bange togoya ana bange wati ko nyafo hawati Mawlud bi ga dugu la ala kan nema ti baye sabu ala ko ala e jenda ala kire de kama ji nema ni je bolo ni je mashiwa be ala ni kira tay Allahu akbar na kira ala ni kira fe ala bi duani bolo ni mashiwa uche hawati wala na kira ala ni kira fe ala bi nema o dale kan yeshama nga nema bete wori nga wori bala Allah bele Mawludu nafa minnu b'a la a bɛ na ni bɛn ye dugu kɔnɔ Mawludu a bɛ na ni hinɛ ye dugu kɔnɔ Mawludu a b'a to mɔgɔw yɛrɛ de bi ala ka kira yɛrɛ de dɔn mɔgɔ man ka tugu mɔgɔ la i ti maa min dɔn anw ye misiriw de fa k'a fɔ k'an tɔgɔ ye ko silamɛw mais anw tɛ kira Muhamadu dɔn jama in na yan mɔgɔ si tɛ yan min tɛ se ka diɲɛ joueur mɔgɔ 5 tɔgɔ fɔ jama in na yan mɔgɔ tɛ yan min tɛ Mali caatiri den dɔ tɔgɔ dɔn
mais ala ka kira jogobo ala ka kira ka ɲɛnamaya ala ka kira bangecogo a musow a denw olu ma dɔn wa anw ko n ko n ye kira ka mɔgɔw hakilitigi yɛrɛ ka tugu mɔgɔ kɔ i tɛ maa min si dɔn ka mobilitigiw ta tɔ dɔrɔn ka tugu ko ka taa ten o de kɛra anw ka diinɛ ye an ye mɔgɔw ta tɔ misi dilan ni forokiya ye an yɛrɛ ye dɔ ta 600 don k'o don an kana an ye kɔlɔsi ta 100 ka fugula ta 60 an yɛrɛ taara misiri la an y'a ye k'u senw ko k'u bolo ko an yɛrɛ y'o kɛ nka misiri yɛrɛ ka laɲini ye min ye an mago t'o la misiritigi y'an ɲini k'an wele ka na min ma o t'an ka sira ye o de gɛlɛya filɛ an kan a ye to an ka kunu an ka segin diinɛ yɛrɛ ma bangera min na dɛ o de ye diinɛ ye ni segin kɛra ye gɛlɛya bɛ wuli diinɛ bɛ faso jɔ nka anw ka nin diinɛ in tɛ pɔri ɲɛ faso ɲɛ cili kɔ anw ka nin diinɛ in o ma se ka tiɲɛ fɔ faamaw ye anw ka nin diinɛ in o ma se ka tiɲɛ fɔ moriw ye anw ka nin diinɛ in o ma se ka tiɲɛ fɔ denbayatigiw ye anw ka nin diinɛ in o ko de k'i k'i sen n'i bolo ko i kɛ turu i ye silamɛ ye o de filɛ k'an ka jamana datugu ta n'an seginna cogo ma n'an seginna danbe ma n'an seginna laadiriya ma ala kira cogo baw n'an y'olu ɲini k'o dɔn bilahi jamana gɛlɛya bɛ ban ami silamɛya ye bɛn diinɛ ye silamɛya ye laadiriya diinɛ ye silamɛya ye cogo ɲumanya diinɛ ye silamɛya ye ɲɔgɔn minɛ diinɛ ye la division n'est pas la religion farfarali tɛ diinɛ ye mais e ka karamɔgɔw lamɛn e ka wajulu lajɛ bani kiritigi ɲɔgɔn lagosi ɲɔgɔn sabote taabolo defa parti dɔn ala ka diinɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ dɛsɛra ka fɔ bɛɛ bɛ ka balo cogo di kana jigin karamɔgɔw la karamɔgɔ ne ye nin fɔ o ye n ko n'an ma baara kɛ n'a tɛgɛ 2 ye a bɛ balo kunfin da la ni kunfin y'i balo i b'a sago fɔ dɛ karamɔgɔ ne ye nin fɔ o ye n ko n'an ma baara kɛ a bɛ faamaw sago fɔ ni faama y'i balo ni faama kun min i b'o kɛ hali ni baasi don karamɔgɔ foyi tɛ se ka karamɔgɔ in dilan ni baara tɛ karamɔgɔya tɛ dɛ jamana tɛ jɔ fɔ baara dugu tɛ jɔ baara du tɛ se ka jɔ ni baara tɛ ala ni dugu sera belebele bɔbɔ bɔle ko bɔbɔ kala ko ni mamu do biri do tiya mo amelo ya no be fo ha o ye kuma ti ne kete ti aba bi ne tɛ do su da ne jugu hinɛ de mine balimukaw n'a bɛ mɔgɔ kɛlɛ a ye fugari ɲinɛ k'o kɛlɛ a ye baarakɛbali ɲinɛ k'o kɛlɛ walahi a bɛ s'o la hali ni muru ma wele baarakɛla i tɛ se mɔgɔ min bɛ balo n'a tɛgɛ 2 ye jugu tɛ se i tɛ se fo k'i sa hali ni kilo farali kan o tɛ se i y'o kan bɛ se a bɛ karamɔgɔ fɔlɔ de kɛlɛ a bɛ karamɔgɔ fɔlɔ kɛlɛ anw de tɛ gosilen don an faso kɔnɔ ani an fa jamana kɔnɔ sabu mun na u tɛ foyi kɛ diɲɛ baara la ka garisɛgɛ ɲini anw yɛrɛw tɛ min kɛ ka ɲini kɛ mais ka ɲini kɛ ni tɛgɛ 2 ye halala k'o ɲini k'o du ka sigi tabali kan ko k'e sago fɔ o ye jɔn ka mɔgɔ ye jugu ka tɛmɛ n'a ye olu ye banisɛfuw anw ye acteurs ye n'olu ma nɔgɔya an tɛ courage sɔrɔ a y'a kɛ a kan minnu bɛ ne dɔgɔya a ye tɛmɛ n'a ye dɔrɔn kuma na anw bɛ dɔɔnin kɛ kɛrɛfɛ baara la a y'a wa ma
kanu ne o fa ye jama ne ne fa nu ne ka me ayu tui no ye ba nu ne ni ayu tui no ye ndo ayu tui no kondo na mora ayu tui billahi ala kire ko wati bina taka da beka le juge qui ne ment pas sur l'état après juge bi se ka fili o bi se ka galon tigɛ polisi bi se ka fili a bi se ka galon tigɛ mais ko kiiri tigɛla min ti fili o ye waati ye an ti taa bada fɔla ka cɛ de bɛ nana o cɛ waati n'i ye fɛn wɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔw ɲɛna i tɛ min ye i labɛn ka malo wajiri wala ti sɛbɛn ka d'aw ma anw bɛ kɔrɔlɛ ta lajɛ ko fɔ karamɔgɔ dɔw bɛna dugu la a bɛ fi ɲɛna de ɔ i ni wajiri kɛ nka kana kuma nin kɛ dɛ o de bɛ fi ɲɛna wa ni kuma n'o kan i bɛ bo kɛ a y'a kulo ma jɔ n bɛna ala kira bange cogo fɔ a ye ka kira Muhamadu ka mawuludu dalilu minnu b'a la olu d'a ma komi nɛnɛ ka bon mɔgɔw tɛ yɔrɔ ka jan wa mɔgɔw sɛgɛnna an ko an bɛ a tigɛ ka surunya dɔɔni kɛlen ala ka fisa fɛn ma k'a la ye d'abord an bɛ an ka dugutigi fo k'a barika da an ka dugutigi Sirakɔrɔ Jɛndala dugutigi Sɛŋu filala dugutigi Sɛŋu jurala dugutigi Dongo ka dugutigi Jɛbɔ dugutigi an b'o fo ko barika da dugutigiw ala ye kobakaw ye ala ye wasa belebele kɛ aw ye anw bɛ to ka fɛn min ye télévision la hali an t'a bɔ yɔrɔ dɔn n'i y'o de sigilen aw ka dugu la a tɛ ye ala ye ko kɛ anw bɛ wajulu labɛn de arajoso la fɛn bɛ kɔnɔ bɔ jɔnni ka mɔgɔ don mɛ ka n'o ye yɛrɛ ye den min wolo ne faso aw ni ce a ye ne kanu ala kama ala ka hɛrɛ kɛ ni n'aw ye n'an bɔra an ka alimami ba an b'a fo ani misiri mamuru bɛɛ ka dugawu k'u ye n'an bɔra yen an ka dutigi n b'a fo a ye taga segin min kɛ nin baara in na a n'a ye telefɔni ci minnu kɛ nin baara in na k'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya sabati ala ye k'a ni ce n fa fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan ani n ba minnu bɛ yan ani mɔkɛ minnu bɛ yan ani n dɔgɔninw ni n ka musow ni n denw n b'a bɛɛ fo dugu wɛrɛ minnu nana wele jaabi n b'aw fo nin kɛnɛ in kan yan an ka Ondu TV mɔgɔw olu bɛ yan télévision show an ka dugu la yan hali n'i tɛ a denkɛnin fɛ n'i bɛ ka dugu fɛ k'a fɛ ne taara dɔ ka furu dilanna dugu dɔ la Banɔgɔya cɛkɔrɔba ko ne ma ko karamɔgɔ Ali don ani wɔɔrɔ ko e n'an bɛ mun na ko n'an b'i deli ko muso ko bɛ cɛ i fɛ sabali a ko Ali min bɛ kuma arajo la k'o de don a ko ko kana delili kɛ bilen n ko mun kɛra ko muso i bɛ taa ne fɛ bi ko mɛ ko nɔ kan ti kuma yɛrɛ mɛ ne kan tɛ nin bonya ma a ye kumakan kelen fɔ ne n'o bɛ taa lahara de a ko Banɔgɔ territoire bɛɛ e bɛ kuma mɔgɔ o mɔgɔ fɛ bi ko a dabila n'a ma dabila ko Banɔgɔ ka yɛrɛ halala tɛ k'ale ka dalilu min ko Banɔgɔ kun bɛ dingɛ min kɔnɔ Banɔgɔ kun juru bɛ dingɛ min kɔnɔ ko mɔgɔ minnu y'u disi da o dingɛ la k'i b'o dingɛ Banɔgɔkaw tufa ka bɔ a kɔnɔ
banoko boto kunkolo boto fenyala ni ko bo tigi ninga kwa kala to godi kiti yɛrɛ kala le blé ko ka bugo sira ko jedra ali yɛrɛ nana ne deli maso ko ma inera ma toroba Allahu akbar wa o be ko fa jana muso cɛ ye dɛ ane ko muso bitane ndara ne mfa wanti namo awde jadi kalawe badri kala bakaw nyana kuneni makanya nga shina kana sira ko chedala ya na ko sola kana ala ka diye lamaya ode ya ka badri Allahu akbar haba ko jamo bo anga wadi ko ta jamo hore ta jamo bo ande chedra bare anya ni delegation mi ngana mo ko biduru Allah ana wolonwa Allahu akbar ne ran ni delegation mi ngana o biduru wolonwa haba hawati bare on du tembe biya ama barakala ufu ande chedra ka directeur ufu o ko fe internet direct Facebook o fana sisa ame direct la sisa jamana keme fulani ko ni nyeba la sisa Allahu akbar Facebook fazika bibili ala foli bi abarakala ufu bare o ko fe TV asbem o fana biya jamuru anga foli ko o ko fe anga juela radio jamako ka delegation biya bare amu haba hawati radio bango delegation biya ko ka directeur yɛrɛ farauka anga foli ko Allahu akbar loka kan namoy anga armasho kalo biya karate kaw bare kabo bo manyare kana fosira goroya ande kana ndeme islamia demela bare kabo juela kana ndeme islamia demela ya naba dogole ni keneganda nyimbi ndogo fo momi ndogo fo ami befu bibili ka be ko mando wala jette namoy alaga mamurudo le prédicateur de la vérité l'annonciateur de la vraie version de l'islam le guide spirituel de génération 21 le blé l'homme n'est ni son père ni sa mère l'homme n'est que soi-même ala kam bamuru sangare banwo ko ko dellu wallahi ni ala ko ni bodu wala ikuma nga barju kala manga me ko nay ni boban ngoya ka be fa ala ka yamar ala kan temi nga bini voya ka sino goya ka gorondo ya ka buli ka tema ya poi bele nyago au kan ga tire barju kala ni sa ko do kala mo bazari nanga ala kam bamuru odo wallahi na ya me do me ko ne sara ay alafu barju kala te barju kala kam ne ni ka dalube ngone nana kama de لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين عليهم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش ni kuma ni yɛrɛ wa foyi tɛ nin de mɔgɔ ma ni jogo tɛ jogo o ka jugu i ma ni jugu i jogo i jogo ka jugu i ma ka tɛmɛ marifatigi kan jogo o la ne b'i wele da kuma caman n ko hali ni ala ko man ɲɛ jogo ni dɛmɛ dɔ kan ka sɔrɔ mɔgɔ la mɔgɔya yɛrɛ la kanɔgɔ dɔ kan ka sɔrɔ mɔgɔ la mais n'a fɔra an bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma kana an wele kun ko laadiw o bɛ yɛlɛ ko bari dans mon anglais jogo minnu ma kɛ
olu jogow de bi kan ka kɛ bi ladili la ni bala lajɛlen fo ni bɔra ye jate mawuludu jallu minnu bɛ mawuludu la u ka ca n'an ko bɛ mawuludu jallu di yan an tɛ tile bisi nka i k'a dɔn mami abu sama ale ye madrasa directeur ba ye ale ko mawuludu ye fɛn ye fɛn min nafa ka bon baraji bɛ fɛn min na ko fɛn min ɲagari ka bon ale ye mawuludu kɛ a kumana mawuludu kan ɲinɛ y'o san 900 ni kɔ ye o kɔfɛ Elisawi ko mawuludu ayiwa ko ale yɛrɛ ye mawuludu ko jateminɛ k'a ye mɔgɔw bɛ ka mawuludu yɛrɛ kɛ komi an da kɛcogo in ko kira Muhamadu taalen kɔ san 100 ala kira taalen kɔ Elisawi ko mawuludu kɛra ale yɛrɛ ka dɔnni bɛɛ la kira taalen kɔ san 100 bon kira taalen bi cɛ san 1400 kɔ de don o kɔrɔ ye mawuludu bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ka taa san 1100 o kɔfɛ Elijawizi ko mawuludu ko olu ka jamana masakɛ yɛrɛ ye mawuludu kɛlaw dɛmɛ olu ka jamana masakɛ o ye mawuludu dɛmɛ k'a fɔ ko mawuludu ye fɛn ye ko silamɛ ɲuman bɛɛ kan k'a kɛ ka tila k'a fɔ ko Elmuzafar Abu Saidi ko ale ye dɛmɛba kɛ mawuludu la sanu ani wari dinari ani dirhamu a y'o di silamɛw ma ko ka mawuludu ɲagari ko ka mawuludu nisɔndiya kɛ Elijawizi ko ten o kɔfɛ masakɛ min tɔgɔ Elmuzafar ko ale yɛrɛ ye mawuludu labɛn siɲɛ caman wa a ye mɔgɔw dɛmɛ ka mawuludu kɛ wa ale yɛrɛ ko mawuludu yɛrɛ bi adamaden yɛrɛ kɛ ka kira yɛrɛ kanu n'i ye Muhamadu dɔn i b'a kanu n'o kɛra ni min kan ka kɛ kira fɛ walima ni kira y'i bila min kɛli la o bɛ nɔgɔya i bolo nin kalo ye n'o ye mawuludu kalo ye damɔzɔndiya la olu ye kalo in tɔgɔ da ko doma kalo mɔgɔ i fa sa don i bɛ dugawu kɛ yan i ba sa don i bɛ dugawu kɛ yan muso sɔrɔ don dun i bɛ se k'i pan dɛ den sɔrɔ don dun i b'i pan o tuma panko dɔnko ye waati jumɛn ye dugawu bɛ na kuma jumɛn ye tuma min ni ɲagari bonyana bamanan yɛrɛ ko k'a sɔrɔ a tɛ seli o waati gulɔmina bolisɔnna ko dɔnbakalo ko kira Muhamadu bangeli kalo ye dɔ kalo ye o y'a sɔrɔ ala ko tiɲɛ mɛ an ka mɔgɔ dɔw bɔlen kala la yen fɛ olu nana ko bida ko bida mɛ bida ayiwa baasi tɛ bida o kunkolo ni filɛ nin ye internet sanfɛ bida nin ye télé ye sisan bida mikoro tɛ nin ye bida furukɛ t'an kana ma o bida ye o bɛna fɔ ko ko ye bida duniyawiya ye o ɲɛnama ye jumɛn ye duniyawi mɔgɔ ɲafɛ o tɛ diinɛ dɔ ye wa mawuludukɛlaw ye mawuludu kɛ olu m'a kɛ ko mawuludu ye diinɛ dɔ ye u y'a kɛ de ko diinɛtigi yɛrɛ de nana ko n'i bɛ mɔgɔ fɛ a ka hɛrɛ de y'i ka hɛrɛ ye n'i bɛ mɔgɔ fɛ a ka tɔɔrɔ ye i ka tɔɔrɔ ye mɛ anw ka bɛ kira fɛ mɛ kira ka hɛrɛ la ko anw kana nisɔndiya o la n'i ko o bɛ tile kɛ kɔrɔla min kala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko Mamadu ci kun ye dabɔ nka hɛrɛ sɔrɔ ye Mamadu bɛ se ka ci ni Mamadu ma bangera o kɔrɔ ye Mamadu ka bangeli ka kɔrɔ a ka ci ni ye Mamadu kɛra kire a bangenen kɔ san 40 o kɔrɔ ye Mamadu yɛrɛ bangeni o de ye hɛrɛ daminɛ ye
kelen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salim akum internation ani alamisa u y'a ɲininka ko a bɛ ntɛnɛn ni alamisa su mun na a ko ale bɛ ntɛnɛn ni alamisa su ko ka ala barika da ntɛnɛn la ko ale Muhammadu bangena ntɛnɛn est-ce que mɔgɔba kan k'a fɔ mɔgɔw ye ko a y'a pan ko ne bangena ma mɔgɔba kan k'a fɔ mɔgɔw ye a ye na ne bangena ayi mɔgɔw de b'a dɔn i kan ka bonya i bonya nka a ye n bonya o tɛ maaba ka baara ye ala kɛra taa fɔ an k'a kɛ mɛ n'an y'a ye ko a ni kɛlɛ ka kan an ka kan k'a kɛ minnu ko bida walima minnu ko a ti bɛn olu ka dalilu ye min ye ko ala m'a fɔ an k'a kɛ an sɔnna ala m'a fɔ an k'a kɛ yala an b'o ɲininka ala ko an kana kɛ wa kuranɛ bɛɛ o t'a kɔnɔ ala m'a fɔ an ka mɔlu kɛ an sɔnna mɛ ala m'a fɔ an kana kɛ o fana dun ayiwa belebele baasi tɛ kuranɛ dun ko haramu ye ala ni kira mana min fɔ k'o de ye haramu ye n'olu ye min haramu ye o tɔgɔ ye haramu ala ni kira mana min daga k'o ye dagale ye o tuma karamɔgɔ minnu ko mɔludu ye haramu ye ala ni kira ma kuma fɛn min kan e ko k'i b'o haramu o tuma e ala ni kira ye mawuludu ye fɛn ye fɛn min a bɛ silamɛya yɛrɛ nege don silamɛ la ka silamɛya bala yira ka silamɛw ka gɛlɛya yira ka silamɛw ka ala kɛ cogo yira n'o dɔnna silamɛw bɛ fɛn dɔw la silamɛw b'o dabila n'o dɔnna tɔɔrɔ dɔ bɛ silamɛw sɔrɔ o bɛ kun ye o ye yarabi ala ka kɛ dalilu an bolo ala ka kɛ dalilu an bolo o tuma ni ala sɔnna mawuludu ni bida don o bɛ diinɛ ye n'i y'a faamu cogo min i b'a kɛ ten alimamba naani a ci ma tugu si ka sira la si ma si kɛ kafiri ye mɛ i tɛ karamɔgɔ fila anw fɛ yan k'olu bɛ kɛ ye k'u ma tugu ɲɔgɔn kɔ k'u bɛ ɲɔgɔn kɛ silamɛ ye a bɛ dɔ de kɔnɔ ko n'ale ta ye ko maa wɛrɛ tɛ alijinɛ kɔnɔ alijinɛ t'i ta ye alijinɛ ye ala de ta ye ala ko إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ni alijinɛ kɔnɔ den baale ala ko cogo di ne ala ka nanga waati la bɛɛ bɛ bɔnɛ fo mɔgɔ min mana sira ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ o ye fɔlɔ ye ka sira ala ɲɛ fɔlɔ ka baara ɲuman kɛ o ye filanan ye ka mɔgɔw yamɔra ni ɲuman kɛli ye o ye sabanan ye i yɛrɛ ka ɲuman kɛ o ye naaninan ye ka mɔgɔw lani ka bɔ wari jugu la o ye duurunan ye i yɛrɛ ka juguman to o ye wɔɔrɔnan ye a ma ban dɛ ka mɔgɔw ladi ni sabali ye o ye wolonfilanan ye o ye i yɛrɛ ka sabali alijinɛ fiɲɛ filɛ nin ye karamɔgɔ a ye sabali dɛ walahi a ye sabali alijinɛ mɔgɔ o mɔgɔ ma sabali tɛ kisi a ye to an ka sabali sabali dɔrɔn de bɛ se k'an don alijinɛ kɔnɔ mɛ sabali yɛrɛ bɛ fɔ a bɛ a ma sidɔn sabali de ye tuma min na mɔgɔ y'i tɔɲɔ a ye da sago i kan se bɛ e ye k'i ta sara walima k'a jaabi mɛ k'i da de i yafalen kɔ i dusukun na a bɛ fɔ o de ma ɛsɔbiri a bɛ mɛ se tɛ ye o tɛ sabali mankan dɛ yɔrɔ bi ala k'an sɔn sabali la an balakaw bi yan ne bɛ taa dɔɔnin walayi n'i y'an balaka ninnu lajɛ a b'i sigi tigɛ maliku la a b'i sigi tigɛ denmisɛnninw la i b'a ye du o du kɔnɔ cɛkɔrɔba ma se k'a denkɛnin mara muso ye cɛkɔrɔba janfa de n'o tɛ muso tɛ se ka tugu cɛ kɔ den ka fa janfa walayi ni muso ye cɛ janfa denw bɛ janfa sabu ne y'i janfa a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka denw su ka bila i la k'i lagosi denw ɲɛna k'i fɛgɛya ka don denw ni cɛ k'i mumutu cɛ ka denw ka garisɛgɛ kumani i ma n'o kɛra
ni ko ku i dinga ba fon digi hadi cedra Allahu akbar o ka de nyona de kuni bangu be kuma fe dum goro fe men dege ko me ta fe di Sangare o de la ade bi son dara tuka fa war so o ma se ka fawde me ay lu be fawde ngari ibi dire che mo wecho me ka fa ngari ba fa ngari Allah bele bele hadi cedra Sangala. Ora. Bogo gone fo ko to zun tere lo ki agwele ko clear adu manadi. Ora. Sangare aywa. Wallahi amara ko na subhanallah amara ko na mununa jere mimi jera ani nyeri mimi je kono abi wuli Ora. umuyi Ora. umuyi Allahu akbar umuyi Ora. chauti chizoro hadi cedra umuyi Allahu akbar ibi chedo esambina na afamba ishije moy Ora. umuyi Allah Sangare abara cedra hadi cedra ibi chedo anyela be foto musale Ora. Allahu akbar wallahi ni musulma so gele o gele amari so je kono borofe tula ite duyi ka so na gele bana be ka ko Ora. abi mi fi hadi cedra me on daw yere de bi ibole sokono ikere ma inu so duma dule abi so jare Ora. Hadi Ngabe tutuka siga ki fuka ni sara domina akamana mana ga domina ko belebele tarida. Lebi ta doni wati kan na bamu wati to man jabi nute le ko na fedo foya wati ka tabe anan ni wala dai bismillah بسم الله الرحمن الرحيم سيدي أن يعززنا الله تعالى تبارك موي سي أني فقط على مني نعم على دماء على مني أقامنا نو بالله با أنا ولا تري على مني نعم ودماء نعم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم نعم ولا يامي صلي كذا نوي محمد وي صلى الله تعالى وسلم سليم أمي صلي على كركا كرا ولا تيمو أمي صلي على كركا جي سببو أمي صلي على كركا توكي بفلاني كلمة جميلة أتوى محمد صلى الله تعالى وسلم سليم أمي صلاك ولا أمي صلي أصدر من سلمونك أمي صلي أكسر ونمونك مغنما من تقول على كلا الله أمي صلوك الله أكبر نيوي نيا مبي نغا سيدي فو نوي الشريف السيد عثمان مداني عيدرا المرشد دال الكتاب وصونا يسار زي والله يقرب بيديكاتي أما يدرفو خبر كذا لا أكبر أيضا مين نعم أما وتفوي إلى جوانا كباسكي دينك تاني أنا ما تيونغ به mɔgɔ dɔw de y'o faamu ko jugu ye o ka dugu la olu ka sigidaw la ka kɛ tiɲɛni ye Aïdara min a mago tɛ n'ale tɔgɔ fɔra an ka kulo bɔ a mago bɛ a jogo ka ɲa de Aïdara min a mago tɛ a k'a ka biliki san k'a don nka a mago bɛ a jogo dilanli de la ما فوق هذا إدراك نيجي نعم الموضوع الولانة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم أقول بي نعم أنا بيتمو نو أنا بيبروي نعم بواجلي بما ودوكو بمولودوكا نو على كربانيني
sallallahu ta'ala wa sallam salim aba kullu majo ni wati am la yoromi abin goyi Allahu akbar nam lamma yati hadha shahrul mubarak ako tumomina ninin kalo barka ma injora kalo minye arabil awalwe doma ko tumomino kalo barka ma jora kalo bele bayi nam اكتملت مدة حمل الآمنة ako tumomina sayda aminata agar sege kono bara dafara ako tumomina ni arabil awal jora no eto makaloy ko sayda aminata kono bara dafara ويا صرو أكفتوا الله أكبر الله كنا فاي عبد الله دي وفاتورا أمسو كرسكتي كالورو كتابو دوغو لا كالو تبا فاتا جيني كي كالورو دي الله أكبر إكلافو تبلي لما هو من أدرو يكادو كيف فاسرا كاسرا كيف مبغي بلا baracha hapa wala ako tumomina ni kalo barka mo ignora amega kalo ningo fo o seeda amina taga garsaga dafara Allah kalo jollade konondo hatta wala ko de muso seruma ati foi meublé ala ki nyuma ndigi ko ala ki nyuma ndigi ti foi mo Allahu akbar يا ربي على كان دون من نعم إخراج الله من عرض الظلمات والاعتزام إلى النور أقول روي نسا دلبا بتبع على يرد الجوراكا قابل دخولوبو جبلا أني فيليب بديلا كان النور لا بلا هابا هوتي alors Dieu est défenseur de ceux qui ont la foi. Il les fait sortir des ténèbres à la lumière. Et à ceux qui ne croient pas, ils ont pour défenseur les taglis qui les font sortir de la lumière aux ténèbres. Voilà les gens du feu. Où ils demeurent éternellement. Pour aller aider à la dernière bord du Koloshibay. Ko ala de bi boni ala dana ba du suwe dibila kana ni o yele la no be fi me ko mo munu nande ala la no e kafirwe ko lu du suwe tale ala bolo de ko be shetane o de bolo ko shetane nuru bi bolo du suwe noro la katano o dibila ko du to ko jana me dewu Allahu akbar ala kana ngai aya kuluma jo ako ala jora jiebo la Philip Badiga kono kana noro la ka jiebo halaki kono kana kanda kono ni jori mbongini odi halaki ko Allahu akbar na الله لأخرى توصيل حقيقتي wala ako ala joraka ko ka kebe o kore ka dangene maya ala jora dangene maya nika ka galo dugo Allahu akbar ani chini hapa hawati olla shawatani ko al-fatih lima uglika datbulu eleba ko ne Muhammadu ba ala ke yabti ko sisa ko ni ngalo njole ala yere de ijo awa chie bangenika ka galobi Muhammadu yere de bangeni chie bangeni ka galobi Allahu bala nasiri li hake bil hake wala ala kira mun chie ke ga chie deme Allahu akbar ako ko ala jora chie delele ka ni ngalo njole arabil awalu نعم على طريق المخلصة البشرية ni ala jora kan ni joni ni Muhammadu bele banna ni sababu nyuma tikira ni kira min de foi tike ala jora kan no de bangini par la venue du prophète okoro jebi bo dibilao jebi bo galobolo
dazogo min bɛ diɲɛ na o bɛna dabila o ko nin bɛɛ bɛna kɛ mun fɛ de ye ko nin bɛɛ bɛna kɛ de ni ala kira bangeni de ye mɛ o bangenen kɔ ala ni foriyatigi sɔrɔ la ko bida n'i to bida la ala taa n'an ka mawuludu ye ale yɛrɛ ye bida dɔ ye o fɛnkurani a kun tɛ yen damusobi ma ale sɔrɔ yen ale nana kɔsɛ in na ale ye bida ye mawuludu de ye diinɛtigi bangeni ye ayi n tɛ mawuludu fɛ i ye kira juguya da kɛnɛ kan aw minnu ka dɔrɔmɛ donna mawuludu in na mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ y'an sɔrɔ yan ala kira kama ala y'a ɲini fɛ kana gɛlɛya kɛ k'u minɛ al'u denw fɛ minnu ma fɛn sɔrɔ dɛsɛ kosɔn u ma se ka fɛn kɛ ala ka hɛrɛ k'u ye minnu dalen bɛ yɛrɛ ala ka faamu d'u ma an t'u dɛmɛ a ko ala ye nin bɛɛ kɛ ni kira muhamadu nani ye الله يدي أربع عزيمة النبيل أقول الله تعالى يمونه أيه مسببربا نادي ولي musu sanuman nani ora musu nani ona nga bitila nono ngote musu roba nani horo musu roba nani minun de shuya nyedo horo musu roba nani minun ti kengono ko nyedo horo musu roba nani ala e wele blowma khalu nyode rabbil awal نعم أن تأتي آمنة لمساعدتها في عمل الإمراءة أقول يولا نعم على يولو مسود ويلي مسود يالله من المنى أقول كنبوي تالا أي جري آمنة تالا أكنا آمنة تدمي مسود يبارلا الله أكبر أي تاجر آمنة تالا آمنة تالا مسود دمي سيئة فامونا ke fatura ga do samu wandulla do ko kitamso Allahu akbar ay gira amina tala aga ta ti atina mine o ko re musoro mi ta jigi yoro la ala ko ale muso bere banale ay ta gira sida amina tala aga ademe jiginina Allahu akbar ala jere na sorlani anga musoro mala Allahu akbar aw nan do ami de digi yoro ba atake la wala ala ma so ganda nunu wele ay adigi yoro nam kabo yoro bi ferege ka di hineta ma ba passe dore ma ya ko ba to la hore aywa wala ala ma so ganda na danda nunu nga ay amin ala mo nga na Samatu ala ismu. Ako olu muso tɔgɔ filɛ sa i tulo ma jɔ. N'i ye i ka muso wani na i tɛ ka min yɛrɛ la dɛ. I t'o tɔgɔ mɛn. Ayi. Na belebele. Aw zawjati Adam. A ko Adama muso belebeleba. An fɔ Adama muso. Ko o tuma. O kun y'a fɔlɔ ye. I dɔnni y'o ye. An ba Hawa. An ba Hawa bɛ min? Mamudu bangene y'a sɔrɔ an b'a wa fatura san miliyari yiri ka hali maa taa miliyari hakɛ dɔn mais ala ma da diɲɛ muso ninnu na abada a taara sukɔrɔbaw de wuli min makan min kan n'a ka ala ye inna allaha ala kulli shay'in qadir n'a ko a bɛ min kɛ a b'o de kɛ bon o tuma a taara musokɔrɔba salenw wuli san miliyari yirikaw k'o ne dalen don aw la a ye gɛrɛ sida Aminata la Mamudu bɛ fɛ ka na moi mi sidama aye bama to de wele ande cendre wala falo lima yuridu rabbi alaka labani naam Maryam walidati Isa tayyibati aye Maryam wele nabla Isa banima o sale ko sare me woro ni ko wala ka me dur ni ko ayo wuli kana ko parce que ay anda munun zora ya
n'olu wulila olu bɛ Muhamadu Junjugu ɲini Sangare. a ye su wuli wala wala a ko an ba Mariyamu tun bɛ muso ninnu na naam أسيات زوجة فرعون معلمون a ko Asiyatu farɔlɛ dangatɔ muso o kuma a la Allahu akbar Nabi Musa tile farɔlɛ min tun bɛ yen o furumuso Asiyatu salen kɔ san 1000 Ala y'o wuli ka na ne bɛ n jɔ yan dɔɔnin dɛ Asiyatu la n'i ko ne ka diɲɛ muso ɲumanw tɔgɔ fɔ ni ne sera Asiyatu ma ne bɛ bana munna Asiyatu dira cɛ min ma a ko ale de ye Ala ye a jamana yaadalen ko ale de ye Ala ye k'a siri belebeleba a tɔgɔ Firawuna san 40 ko ale ye Ala ye o cɛ kafiri sa dɛ mais o cɛ mana dimi cogo o cogo Asiyatu silamɛmuso ba in a b'o kafiri belebeleba in nɛgɛ k'a fo k'a sɔrɔ Belebele. mais ne silamɛkɛ ne ka muso ni disa bolobolo belebeleba in ani kɔlɔsi ba in ne mana dimi o yɛrɛ bɛ fujuru ka taa ten Sangare. den ka mun ye zoro jumɛn yafɛ zoro fakitɛri zoro zoro ye numéro 2 ye n'i ye 1 kɛ sisan ka zoro kɛ o zoro in nafa b'o la o 10 n'i ye zoro wɛrɛ kɛ o 5 n'i ye zoro ji di a wari bɛ jigin mais n'i ye zoro kɛ ka taa yafa fɛ julafa fana ye i bɛ zoro dɔ ka bɔ yan nɔ fɔ Sénégal a bɛɛ o bɛɛ furu Ala k'i faamu ni e sɛbɛn sisan ka zoro sɛbɛn ka taa fɔ Sénégal a bɛ fɔ o de ma ko zoro 1 ale bɛ wɛrɛ kelen a tɛ foyi zoro min bɛ yan fɛ 1 dimi fɛ o de ye zoro ɲuman ye muso min tɛ se k'a cɛ nɛgɛ o muso den ye zoro ye zoro jumɛn min bɛ se o la min tɛ fɛn ye min bɛ taa yan fɛ Asiyatu y'a cɛ nɛgɛ a mana dimi cogo o cogo a bɛ kuma fɛ a b'a nɛgɛ fa sera a la a ko Asiyatu a tun bɛ muso ninnu na naam شفاء أم طيب لأبو درمان بن عوف an b'a shafaw tun bɛ muso ninnu na ko y'a 4 n'a ye Abdurrahman ibn Awfu ba o tun bɛ nin kɛnɛ in kan Ala kɛra bange yɔrɔ la k'olu ka gɛrɛ Aminata la ko ka na Aminata dɛmɛ ko muso denmisɛn don ko lala ni kɔnɔdimi y'a minɛ olu n'o ɲɛfɔ a ye olu de nana Aminata kɛrɛfɛ dugu tilalen e ka faamuna zoro heure saga ka taa sa u bɛ baro kɛ Aminata fɛ u b'a fɔ a ye nisɔndiya Aminata diɲɛ bɛna lafiya sisan garisɛgɛ n ko tɛ yan anw y'a ɲɛ bɛɛ dɔn i yɛrɛ lafiya Aminata i bɛna lafiya wa diɲɛ bɛna lafiya cɛ min bɛna diɲɛ bɔ bolo la o bɛna bange ninnu tora ka baro kɛ ni Aminata ye muso denmisɛnnin cɛ salen k'a nɛgɛ ka baro k'a ye fo k'a ɲina fo fajiri kɛnɛ nana ci nin kɛra biye kare bi su in na ɲɔgɔn na dɔn inshallah fajiri kɛnɛ nana ci o ye Mamadu bange waati selen ye naam الأحد الهادي عشر من شهر ربيع الأول عام فيل ako kardo arabil awalu tile 11 kari ka dugu jɛ nɛnɛ na ka bɛ samakɛlɛ taama ka bɛ Nabila Isa bangeli san 5 bɛ jigin kɔ ani 70 ma Isa bangeli san 5 ani 70
nabila Isa bangeli 2020 an filɛ o de la bon nin sanga de ye Isa bangeli san 500 ani 70 ka bɛ Samakɛlɛ san ma parce que o waati hali waati tɛmɛ n'an fɛ yan ni muso kun y'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɛn ni saga min ye a den tun tɔgɔ kun wele ka bɛn n'o saga ye jibɔbɔ s'a denw fɛngɛbɔbɔ s'a denw kɔnbilen s'a denw ala kana an go nka an nana ka ban tubabu fɛngɛ yɔrɔ bilen hɛrɛ s'a denw ne sɔrɔla sa min na o denw dugura dun s'a denw o de tun bɛ den tɔgɔ wele ka bɛn n'o waatiw la ninnu de ko Mamadu bangena Samakɛlɛ sa a bura hata ka Samasutigiw k'u bɛna alakaaba ci o kɛlɛ min kɛra o ko kɔnɔ fɛn minnu dɛmɛna u nana ni papiye ye o waati banna fɛn minnu dɛmɛna ko a kɛra ka bɛn o de ma Samakɛlɛ sa san 570 نعم يسيء مسيح صلى الله عليه وسلم أقول على كرا محمد لبنغناي صلى الله تعالى وسلم سليم يبدأ عالم في الفطور مع الوهج النبي صلى الله عليه وسلم أقول على كرا صلى الله تعالى وسلم سليم أبنغنا نعم أستغنى كو بارفكاسا يجيمني Allahu akbar ko diɲɛ kasa jara diɲɛ parfena diɲɛ damuna ko diɲɛ nɔrɔ sɔrɔ nɔrɔ min bɛ kɛbɛ ni ala kɛra nɔrɔ ye kabakoro dayɛlɛ la mɛlɛkɛw bɛ defile kɔrɔ ni tilebi wani ni baba jinɛ silamɛw bɛ yɛlɛnka jigi la jinɛ minnu dɛmɛ ala la dɛmɛ o dɛmɛ bɛ ala bolo a bɛɛ nisɔndiyalen don kɔnɔw bi taaga segi la bɛɛ nisɔn di ko bi ye donba ye anw ka karamɔgɔ dɔw y'u daburu sama ko bi ye bida ye ala kira bangena ala kira de ko ka di ala ye wa a bangena o de jara ala ye o ni ala y'a bange o tuma kira bangeni majajɛni ye fɛn kelen bɛ sɛtanɛ don o tuma ni e ko kira bangeni k'o man ka fɛn ti o ye e kɛlɛ ye sɛtanɛ ka mɔgɔ ye an bɛɛ y'o dɔn kuma surunya kosɔn a ko kuma surunya na sa waati kɔrɔlen an ka surunya يوم الاثنين 12 من شهر ربيع الأول عام الفيل ko i k'a dɔn ntɛnɛndo arabil awal domatoro tile 12 ka bɛ Samakɛlɛ sama من قبل امرأتي مقدد الله اسمها آمنة ابنة وهاب أبيكادو وكرا مصبا سلمان في مية سيدة آمنة بنتي وهاب وهاب دمسو مصبا سلمان آمنة وني أغا منة تاني منغا يقول كلمة مسوكو ولولا وكوتي سلام يكوندي sabu kira kundu bolo nga lafiya ni dɛmɛ la Aminata min ye muso da an ka mɔgɔ anw da ninnu bɛ kɔli seere o kɔli seere mɛ n'a fɔra kɔli seere a bɛ jigin bɛɛ kɔnɔ ko ka kɔli minɛ ko don non ne kɔli tɛ se ka minɛ muso fɛ ni cɛ sali tɛ ni muso sira ka kuma kunna a bɛ kɔli seere yan ni muso ye fɛn wajibi ye ka min tɛ ti i ne sobolila min sobolila kere koyi jara wale se ka sara mo ye koyi sa o bɛ kɔli seere to ko me kana ne kɔli ne kɔli kɔni ne kɔni ye muso kɔni fɛ o kan ka kɛ ni sudolen mais kɔliw bɛ minɛ koyi mais gileki kɔli de ko tɛ e
sigi bɛ gɛrɛ la sɔgɔmada fɛ i bi kɛ ji bɔ ha i bɛ sunɔgɔ la mun kɛra i muso ye sɔrɔ bɛɛ kɛ kuma yɛrɛ kunna a bɛ ɲɛ sɛnɛ yan o ka jugu kɔrɔsɛ yɛrɛ ka daga sigi ka sɔrɔ ka misɔrɔ cɛ juguba dɔ sigi ka sɔrɔ ka ko cɛ a ko kira bangena أخبرنا صاحب الخطاب من يكيف بجانب فريه ولادة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سوف تبارك أقول على كده كوني كتبتي كوني يورينا أقول مغمي على كده بغني ميكلولا ni mɔgɔ min y'a mɛn ko kira bangena ko ni o tigi sɔnna ka wuli k'i jɔ i sen fila kunna ko kira bangena ko kitabutigi b'a ɲini ala fɛ ko wa ko ala ka barika don o tigilamɔgɔw la yan'an ka wuli an sigilen to fɔlɔ an bɛna wuli nka yan'an ka wuli i sigilen to a fɔ ala ɲɛna ko ala ne de y'a mɛn n tulo la sisan ko kira Muhamadu bangena ala ne bɛna wuli ka ɲɔ zie kunna kun t'a la ko kira bangena ala wa a k'o kira kama n ka musonin denni ko gɛlɛyalen don nin ye kira de ye o ala a k'o kira kama ne ka denko gɛlɛyara ala a k'o kira kama cɛ ko gɛlɛya mɛn ala a k'o kira kama n denkɛnin bɛ damana la ala ne bɛna wuli ka njɔ de n ko kira bangena ala a k'o kira kama bana jugu min mɛnna ala n gɛlɛya an kana wuli ten dɛ fo an ka kile de don hami kelen k'o de don yan sabu kosɔn bɛ yen ala ko nous avons établi la terre les cieux et ceux qui sont entre eux à cause du prophète Mohammed. Anw ala ye diɲɛ ni sankolo ni kabakolo ani dugukolo ni a kɔnɔfɛnw bɛɛ da kira Muhamadu kama anw yɛrɛw jogo ko tɛ bɛlɛ dɛ ala y'i ka kira yɛrɛ kɔsɔn yan'an ka wuli min b'i fɛ kana fɔ ne ye dɛ a fɔ ala ye bɛɛ k'i ta don an kana ɲina taaba silamɛ suw kɔ nin saga ninnu na minnu y'an gɔn ala ka wele la an ka dugawu k'u ye nin yɔrɔnin ninnu na n'o kɛra sa bɛɛ mana i ka hami don an bɛ jɛ sisan ka wuli k'an jɔ k'a yira ala la ko kira bangena o de diyara an ye ɔ ka sɔrɔ k'an sigi an bɛ sɔrɔ ka fatiha ta bitɛ in bila yan an ka hamiw don fɔlɔ a jɔ ka don an bɛ taa don yan ayiwa an ye minnu fɔ ala k'u minɛ kira yɛrɛ kama sɔl ala rasul an ka wuli k'an jɔ k'a yira ala la ko kira bangena alhamdulillah aslano amma ku memina ala ya ndeme anyuke ore kunye
alakira sallallahu alaihi wasallam ka bange to nya fo an basola ya o ga ga daluye ambulo jama fanana nam wa ala ya andame anyake ko min nene kabu torobo ni musorobo biya anya kanu ka asunya nam wala sa an karam mo deku ani minnu bɔyɔrɔ ka jan n'u bɛ fɛ ka taa su in na olu ka se ka so sɔrɔ yanni awa wagati dɔ ka se. nin kɛnɛ in kan an bɛ segin k'an ka dugutigilakaw fo an bɛ tila k'an ka alimamiw fo an bɛ an faw fo olu minnu y'u yɛrɛ dɔgɔya ka na u den lamɛn. ni ala ko tɛ a se ka kɛ ni diinɛ tɛ ni ti kɛ jama bɔra wasara mais a k'a dɔn hali ni jama tun ma bɔ ne wasalen don parce que ala ko kira ma Muhamadu ci fɔ ka taa kana mɔgɔ jate kɔn dɛ o bɛ min kɛ kan'o lajɛ si tɛ ka fila ye ka bɔ o de b'an bila a fɔli la n'o tɛ an bɛ gɛlɛya min sɔrɔ a fɔli la ni an y'o yira aw la tuma dɔw la a b'a fɔ k'an ka dabila anw bɛ ɲɛni minnu sɔrɔ a la dɔɔnin tɛ dɛ mais ni ko bɛɛ kun ye lahara ɲini ni kaburu ko ye an ka wa ma. I ka kuma la tiɲɛ tɛ dɛ n ko cɛ ko karamɔgɔw tɛ k'a kelen fɔ ko dɔ b'a fɔ tan ko dɔ b'a fɔ tan ko ale yɛrɛ tɛ kelen kelen min kɛ k'ale so dabila pewu. parce que fo an k'a faamu diinɛ tɛ ne facɛ ye ayi diinɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ de a bɛ sɔrɔ wolomugu sugu la a bɛ sɔrɔ lu la a bɛ ban kɔ. n'an sera o diinɛ ma adamadenya de bɛ jɔ yen fɔlɔ a bɛ silamɛya lajɛ nka n'an banna diinɛ na a mɔgɔya yɛrɛ kɛcogo la mɔgɔya kan ka dafa diinɛtigi fɛ o ye wajibi ye o la hali n'an tɛ diinɛ kelen na nka kumakan laban dugu bɛɛ o de ye bɛn ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn di yɔrɔ o yɔrɔ o de ye tumu ye. an mɔkɛw de ye bɛn kɛ yan an faw de ye bɛn kɛ yan o de y'a to musow sɔrɔla an fɛ k'u furu n'aw nana fara fara sini an denw tɛ furu sɔrɔ ka kɛ yan dɛ bɛn di yɔrɔ o yɔrɔ o ye tɔnbɔ de ye karaba citɔ don bɛn kɔrɔ tɛ ko an bɛɛ ka kɛ fɛn kelen ye la hali n'an ma kɛ diinɛ taabolo kelen walima diinɛ faamu kelen an ka ɲɔgɔn minɛ banikɔkaya la an ka ɲɔgɔn minɛ dugu kelenya la an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛɛ ye baani maaden ye n'an bɔra yen ne bɛ taa bɔlisiyɔrɔ la e bɛ taa egilizi la ne bɛ taa misiri la mɔgɔya wa ala ye kɛ o kɛ tiɲɛ k'a bɛɛ ma i ye mɔgɔ de ye i ni mɔgɔ ka jɛmaaya la dɛ ni maaya banna n'i sera mikoro la ala ka diinɛ kana mɔgɔw lajɛ mais karamɔgɔw de dɛsɛra diinɛ fɔli la wa u dɛsɛra mɔgɔya kɛli la ni kun jɛ dɔrɔn i balo cogo ɲini kana jigin u la dɛ karamɔgɔ kɔni ma nin sigi k'i kɔni bɛ balo ni fɛn dɔ kɔni fɔli i k'o fɛn fɔ dɛ ala k'an bɛ sababu ma u nana ni papiye nin ye n'o ye commission d'organisation mɔgɔw ye ko waati min bɛ n bolo k'o banna wa dɔɔnin kɛra koyi tiɲɛ na kuma janya tɛ a surunya tɛ wajibi ma janya sɔrɔ o ko tɛ min fɔra kira la e ye mun faamu min fɔra an ka bɛn la e ye mun k'o la o de ye laɲini yɛrɛ ye an ka dugawu bɛ nafaga bɛɛ ye an ka dugawu bɛ dugu bɛɛ ye an ka dugawu bɛ kabila bɛɛ ye an bɛ tila ka dugawu ɲini an bɛɛ fɛ k'an ka baarakɛla ninnu fo ko labɛnnaw ko se ka na dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la délégation min bɔra Doila Bamakɔ ka na aw se ka na dɛ n'i kun ye adamadenw ye aw bilenlen i b'a dɔn ko ala k'o ye tiɲɛ mais aw wasalen don parce que an ɲɔgɔnnaw de bɛ ta ka pɛrɛn na walimusow nɔfɛ
taga pere wannan bulu no fe mi aw be taga pere la ala ka diine no fe ni mo ko bo aw de bebele wo ala ka here ka nawe amin dugu ni tira ko ala ka tanye fe amin ala ka jibi amin ala ka yanga amin ala ka yambunye amin ala ka yangorota amin ala ka yanga ube amin mo na wole jabi ala ka nga hamugla amin ala ka ya fama amin niru ma yanzoro ala ka here ka no be amin jamana ka kurosuma amin ka do dakele be amin ka bo dakele be amin ala ko kanye amin ala ne kire jati kama amin sigiro ngama amin aw yero kama amin sol ala rasul salim dan nasu da adore ngene sri ami jega fadde tanyobe ninkene nga alabia nene na ambe nyon sura ala de kama na nyemi fo ala ya andale mala mogo be mana nyakama na kuma ba cha mo migla ala ene hamu glaro ene gati yere lebu mo ko ko ni hami bana la fo ala ya ala ka hamu gla ay wa fatia a'udhu billahi